Komanyare cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔ wajabate an bɛ foli ni tanni d'u ma bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye karamɔgɔ fɛn min ye Elaji Daba Tunkara ye nin yankuma b'a sɔrɔ a bɛ wuli ka jɔ ani baaraba minnu n'a kalifalen b'a la a b'o wuli ka jɔ la an na foli ni tanni d'a ma ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲin'a fɛ a ma yamaruya di a ka fatiha dumanba in ka kala fatiha min n'a bɛ daminɛ ni bisimila ye ka laban ni Orange Money o fatiha ka di Fatiha ngadi koyi ni mina ka blida ya ka usan dalangule o tuma fɛn min ye bido ye an n'a ɲini alisimɛw fɛ u ka duwawu kɛ jamana ye u ka duwawu kɛ arajo bawule ye jamana in tɔɔrɔ min b'a ka tɔɔrɔ in dogolen tɛ sabula fɛn min ye Mali janfabaw ye Mali jugu a n'a burujabaw n'o tubabuw ye olu kɛlɛli baara min daminɛna ni ko jamana ka se sɔrɔ ka wasa sɔrɔ la o ti sabati fiyewu fɔ jamana de bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'u kɔnɔ kɛ kelen ye n'o de kɛra Alahu Taala de ko ni jamanadenw y'u kɔnɔ kɛ kelen ye a bɛ fɛn min ɲini bil haki ale Ala b'o di aw ma tiɲɛ kan ani kileniya kan ani laadiriya kan o tuma o de ɲininen bɛ an bɛ duwawu kɛ jamana in ye k'a ɲini an ka mɔriw fɛ kuranɛ kolotigiw ani alikuranɛ dungew u ka duwawu kɛ jamana ye jamana de min bɛ kɔnɔ ani min bɛ kɔ ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya kɛ kelen ye ka duwawu kɛ jamana in ye n'o kɛra laɲini bɛ se ka sabati bi ye juma ye e ni ne an b'an wasa don ɲɔgɔn na Amadu Jakite ale bɛ fan dɔ in fɛ anw yɛrɛ bɛ yan o tuma an na to karamɔgɔ ale ka mandenw kɔnɔna na yan n'a y'an bila min na an b'o kɛ o tuma Amadu Jakite taa n'an ye dɔfɛ la an ka sɔrɔ ka kunnafoni d'a ci n bala tɔgɔ bɛ di ye Wajabate ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Toguna Abilaye ko a ko Premier ministre Jabaya la a ka maa koloma min bɛ ni o ye directeur de cabinet ye professeur Isiaka Amadu Sangare k'a ye wala sɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Dr Shogel Kokala Mayiga kalo 4 o farigan min n'o kun b'a la ni Ala kɔni ye fataw kɛ nɔgɔya kɔni gɛlɛn bɛ bi fɛn min ye baara ye a y'o daminɛ sɛbɛnnikɛla ko ntɛnɛndo fɛn min ye Dr Shogel Kokala Mayiga ye a kunbɛnna primature la n'o ye Premier ministre Jabala ye ni tɛgɛrɛ ani wasa ye a kunbɛnni yɔrɔ yɛrɛ la maa min kun bɛ n'o ye kuma ta k'a fɔ Premier ministre ye Ala danga nin kɛ i kɛnɛyara Ala kana ni ɲuman ye i bisimila an b'i ka bila la o de ye nin directeur de cabinet in de ye ni o ye professeur Isiaka ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye professeur Isiaka Amadu Sangare ale yɛrɛ de ye nin baarakɛ yɔrɔ in ma kolomaba ye sabula wuli ka jɔ ni baaraba fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ale de tɛgɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ professeur Isiaka Sangare ani Shogel Kokala ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya dama tɛ koyi sabula kabi waati min Baba Musa Tarawele ka fanga bibi parti min n'o sigira ka Musa Tarawele tiɲɛ ta n'o ye MPR ye professeur Isiaka Sangare a ye wuli ka jɔ kɛ parti in kɔnɔna na Général Musa Tarawele a tiɲɛ tabaw ale bɛ a cɛbalenw na sɛbɛnnikɛla ko a ma da o dɔrɔn ma ani Shogel Kokala Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ u jɛra ka livre sɛbɛn min bɛ kuma kɔrɔnfɛ kɛlɛ n'o ye rébellion ye a juminɛ ka na se bi ma Dr Shogel Kokala Mayiga ani Isiaka Amadu Sangare de jɛra ka o livre sɛbɛn sɛbɛnnikɛla ko o kuma fɛn min ye baara min ye n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye kokura ye min ye kɔrɔlen ye o ye u jɛra ka ko caman kɛ Desamukalo tile 5 san 2022 bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara Shogel kɔni nali la baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko nka Shogel sigi a ka fauteuil kɔnɔ o ma tile 3 kɛ fɛn min ye a ka directeur de cabinet o nana sɛbɛn d'a ka tabali kan ne gɛnna jɔyɔrɔ in kɔ maa wɛrɛ bila nɔ la sɛbɛnnikɛla ko nin démission in kɛlen maa caman y'i yɛrɛ la ɲininka yala a kun de ye mun ye dɔw ko a ko fɛn min ye professeur Isiaka Sangare k'a sɛgɛnna baara in na a bi san caman bɔ o tuma ko a yɛrɛ ko a b'i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko dɔw ko o tɛ fɛn min ye Premier ministre ye o nalen a n'o ka kuma de taara ɲɔgɔn kan sabula a na kɛ o jigilen b'a la baara minnu kɛra kɔfɛ ya galabuba de dira ale ka nɔnabila ma ni o ye Colonel Abilaye Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko dɔw ko a bɛ se ka k'o gɛlɛya ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw ko fɛn min ye kiiri ye ko n bolo maana bɔlen b'a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a tigɛra da o da la nin kuma fila fɛn fɛn fɔlen bɛ maa caman kɔni y'a jira k'a
k'a fɔ ani ni bɛɛ ni tiɲɛ ka surun nka ale tigɛlen bɛ min kan o de ye k'a fɔ professeur Isaka Amadu Sangare a yɛrɛ to a fɔlen bɛ wari tununko la n'o ye coronavirus wari min n'a tunnen bɛ miliyari 50 n'a kunkanfɛ fɛn min ye chambre de commerce et d'industrie la o ko in kunkɔrɔ maa dɔw bɛ minnu yɛrɛ taar'u yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la ka ban Yusufu Bacili ale bɛ kasobonba la ka fara fɛn min ye a nɔkama 2 kan a bi don a kun damadɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye professeur Isaka Amadu Sangare yala a sigalen don a yɛrɛ la wa fɛn min ye nin ko in ye ale ka blokiba bila n'o ye jɔyɔrɔ in ye sabula ministeriya sutura o fɛnɛ birilen b'a kan sabula n'i y'a mɛn rang de ministre o y'a ta in ye o tuma n'an ka baara bila k'an bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa an bɛ se ka lajɛya cogo min dɔw ko a ta in bɛ se ka k'o ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka fasiri don Jean Seydou ne bɛ n tɛgɛ don joona confident journal aujourd'hui aujourd'hui kono maa min ye tigɛnɔbila kɛ o de ye Kasimu Tera ye Kasimu Tera ko dɛgɛ sisi bɔ karatɔ da Jean Seydou i bɔra k'i da lase min ma sisan n'o ye chambre de commerce et d'industrie président Yusufu Bacili Jean Seydou a bɛ kaso kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Yusufu Bacili a ka minɛli a bɛ fɛn mun mana o de ye COVID-19 ye ale wari tununi ko sɛbɛnnikɛla ko George Seydou min ye Yusufu Bacili Mali jagokɛlaw Mali usine-tigiw min ye George Seydou olu ka jɛrɛjɛkuluba n'an ko ma ko chambre de commerce et d'industrie du Mali Yusufu Bacili ale de taara ni k'ale kɛ ɲɛmaa ye wa kalafili de kɔnɔna dongo ye min ye jama ka danna taara ka da maa min kan o bɛ baara kɛ ni jama ka hakilina ye George Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko Yusufu Bacili a tɔgɔ bɛ ŋanamu la sabu min ye Covid ye jamana masakɛ kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale tun ye nafolomuguba dɔ de bila a ka danganiya kɔnɔ min ye chambre de commerce et d'industrie du Mali k'u ka baara kɛ maliyɛn kelen masigi kelen maliyɛn kelen masigi kelen Jean Seydou nafolo bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 10 bɔɲɔngo la sɛbɛnnikɛla ko nafolo kɔni taara ni ka bila sesimu ale ka bolo kan Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ baaraw ka boloda malidenw sigilen bɛ ka makɔnɔni kɛ bana jugu min bɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ a yirala k'a fɔ min kɔni masigi doni ye a waati kun kolobalen bɛ kuma min na o bɛ se k'an kisi ni k'an tanga sɛbɛnnikɛla ko malidenw sigilen bɛ k'u ka masigi maa kɔnɔ Jean Seydou min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma n'o ye Kasimu Tera ye a ko miliyari 10 kɔni a fosira dɔɔni ni ka nɛɛmu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Yusufu Bacili a ko ale kɔni taara kunu wari Jean Seydou min kɔni ye société dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ a n'olu kɔni ye ɲɔgɔn na kuma ɲɔgɔnya maa dɔw yɛrɛ kɔni ye kuma dɔ fɔ k'a taara société fu dɔ kɔni sigi sen kan sabu n'i y'a lajɛ min ye kolowarikaw ye olu ye mɔmɔli kɛ min ye société ye k'a tɔgɔ ɲini min kɔni entrepreneuriat kɔnɔna ye o maa ye n'o ye groupe AZ ye groupe AZ sɛbɛnnikɛla ko groupe AZ a yirala k'a fɔ olu kɔni jabala bɛn bɛ Abidjan ma Abidjan kɛrɛnkɛrɛnna quartier mun na o de ye Marcory ye Jean Seydou min kɔni sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw fana ye olu ko min kɔni ye groupe AZ ye u taara tɔgɔ min ye a la i b'o dɔn de o de ye école maternelle ye école sɛbɛnnikɛla ko Jean Seydou min ye Yusufu Bacili ye a na kɛ ni ale kɔni taara ni ka taa ni société maternelle o tɛ jardin d'enfant yɛrɛ jardin d'enfant fitininw yɛrɛ écoleso yɛrɛ tɛ o ye jardin d'enfant a bɛɛ bɛ kalanso ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko di Jean Seydou min kɔni ye nin groupe AZ ye i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni ye sɛbɛn kɛ Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ nafolo kɔni masigi dilanni ko la o tuma ko k'o bila ale ka dangana kɔnɔ min ye transaction ye n'o ko fɔra ka ban ka wari bɔ banque dɔ la ka taa dɔ la i b'a ye k'a fɔ a y'a dɔndɔni salo ni ka taa ban école de ye wari bɔ école tɔgɔ la jardin d'enfant de ye wari bɔ jardin d'enfant tɔgɔ la u ye sɛbɛn dɔ de dilan jardin d'enfant tɔgɔ la ka taa sɔrɔ k'o kɛ société mun ka baara bɛn bɛ entrepreneuriat ma masigi dilan kɔni k'a sɔrɔ hali masigi u t'a a minɛ tɔgɔ dɔ jango a dilan cogo jardin d'enfant kɔni ye den naani biberon di kusi do kusi bɔ wala goûter sɛbɛnnikɛla ko Jean Seydou min ye tiɲɛ kɔni nkalon a mana san 10 kɛ tiɲɛ mana wuli wulada fɛ a b'a bolo da kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin société fitinin dilanni ye i b'a ye k'a fɔ Yusufu Bacili k'ale de ye yamaruya di ye Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ min kɔni nafolo ye k'a salo dɔɔni ni ka taa bila u ka compte kɔnɔ Jean Seydou i b'a ye k'a fɔ nafolo ka tila k'a labɔ dɔɔni a ko mai kalo tile 7 san 2020 i b'a ye k'a fɔ u ye wari fosi daminɛ kun fɔlɔ min fosira k'u
Kuto Konowari o de miliyari kelen ale ni miliyɔn 750 ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma o dugusɛjɛ miliyari kelen ni miliyɔn 750 tuguni u y'u kɛ wari kan k'a salo fo kana wari bila miliyari 6 la sɛbɛnnikɛla ko min ye wari sara miliyari 6 ma tuma min na o kuma ko Amina ko ye fɛn min ye Johnson o de ye min ye miliyari 7 ye ni ka se k'o sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ni k'o saradaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko miliyari 7 kɔni miliyari 10 na u y'o sɔrɔ ni ka bila u kun sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye malidenw sigilen bɛ k'u ka masigi mun makɔnɔ masigi ma ye a tɛmɛsira ma ye a dilanyɔrɔ ma ye nin de la halisa coronavirus tɛ ka ban dɔw de bɛ ka balo a la an ye nin fɔ yan a bɛ hali bi a coronavirus bɛ dɛ a bɛ mais conseil des ministres ka communiqué e t'o yɔrɔnin kala au chapitre de communication ministre du développement social bɛ to k'a fɔ ko coronavirus dɔ farala ka semaine na wala dɔ bɔra la semaine na a ko bɛ dɛ a bɛ wari ma dun ka ban o an bolo a ko banna o ko k'a ban nin yɛrɛ a bɛ wari tɔ bɛ o tant que wari ma ban a ti ban o a ti ban Jean Sedou Kassim Tera ko a ko min ye bureau du vérificateur général ye Jean Sedou sira kɔni dir'olu ma ni k'olu yamaruya aw de kɔni yamaruyalen bɛ Mali kɔnɔ Mali foroba wari a bɛ don wo kɔnɔ a ye taa k'a larawuli a k'a lajɛ Jean Sedou taara sɛbɛnfuraw lajɛ maa minnu ka baara ye nafoloko baara ye u sina ka taa wo ye ten sɛbɛn wari miliyari 10 min bilal'u ka bolo kan k'a tununa a ma tunu sira fila fɛ dɛ min ye président n'o ye Yusufu Bacili ye Jean Sedou ka taa bila a ka comptable la ani a kɛrɛfɛmaa kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Jean Sedou i b'a ye k'a fɔ jalaki de taara ni ka maa 3 sɛgɛrɛ o kuma joona min ye pôle économie ye o y'u wele ni k'u ɲininka u dalakana o don bɛɛ o kuma k'a y'aw ka minɛnw cɛ a ka taa kasobonba la u sigilen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Jean Sedou miliyari 10 o tɛ miliyɔn 10 ye masigi ko kuma o tɛ kuma denni ye Yusufu Bacili a bɛna a yɛrɛ bɔ nin ko la cogo di Jean Sedou min ye ko jɛlenw ye kunnafoni sanuma min b'a jira k'a fɔ wari a donna donda fɛ f'a k'o de labɛn k'a fɔ malidenw n'o tɛ ko malidenw sɔmani nin kan kan dɛ sabu ko an janfara kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ Kassim Tera ale ka sɛbɛnni don Jabate mɔgɔ kɛnɛ to dundayɔrɔ ka di nka ko b'a la min tɛgɛ dɔw ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Basiriba n'o ye Mahamani Ture ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko a ko do mana caya cogo o cogo i b'a dɔn k'a fɔ tile wɛrɛ b'a kɔfɛ Chambre de commerce et d'industrie président a ka kasoladon i bɔra k'i da ma kuma min na maa dɔw bɛ minnu ye jula dɔw ye olu kɔni ye mankan ci dɔgɔkunfuranjɛ in na kolokalaka k'a fɔ ni Chambre de commerce d'industrie président Yusufu Bacili mabla joona jani juma cɛ n'o ye bi ye o tuma k'u bi jamana sigi a sentɛgɛ la jamana sɔrɔ u b'u tora a nun n'a da kan ni k'a ɲɛnamini ka taa feere dugu ma pi sɛbɛnnikɛla ko u ko fɛn min ye olu julaw ye jula dɔw bɛ minnu kɔni kumana sabula u y'a jira k'a fɔ olu ye transporteurs ye olu ye société batigiw ye ani usine tigiw ye u diminen bɛ Yusufu Bacili Chambre de commerce et d'industrie a minɛlen bɛ wari ko min na olu m'a fɔ a ma wari dun olu m'a fɔ jamana ka wari kana ɲini nka olu bɛ min naɲini o de ye Yusufu Bacili a man ka don kaso la a ka bila fɛn min kɔni ye n'i y'a mɛn tubabukan na contrôle judiciaire o ye kiiri bɛ a jandoyi la waati bi n'i yɛrɛ yɛrɛ kiiri tigilamaw la ka t'i ka so k'a fɔ ne ma boli ko k'a bila o de la contrôle judiciaire k'a ka bɔ kaso la sisan o kuma minɛli daminɛna bi minɛli daminɛna bi ayi mais n ko président de minɛna chambre de commerce président de minɛna ɲamalakaw ka dankelen o tun tɛ président yan Bakari o ye sɛnɛkɛla ye sa nin ye commerçant de ye ça c'est un opérateur économique sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni décision min dara groupement commerçant ani fɛn min ye patronat maa dɔw fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye misi ye o y'i pa beriba kunna sabula u ko Bamako sugu bɛɛ ka datugu fɛn min ye sotaramaw karew mobilew ani remorquew a bɛɛ lajɛlen ka jɔ Mali yɛrɛ a ka kɛ ville morte de ye fɔ jamana ɲɛmaw ani kiiri tigilamaw ka fara ɲɔgɔn kan diyagoya Yusufu Bacili a ka bɔ kasobonba la a ka bila ka taa a ka so sɛbɛnnikɛla ko a ko nin cikan selen julaw ma minnu bɛ sugu kɔnɔ dayirimɛ ɲininaw commerçants ko an tɛna da o ma o ni magasin yɛrɛ tun bɛ datugu 18 heures an bɛ feere kɛ sa fɔ 21 heures dɔw yɛrɛ k'u bɛ si sugu la a kɛra baara ye Malien écrilen ma ye a kɛra baara ye dɛ cɛ bɛ kaso la k'aw ka daw tugu aw ko a bɛ si sugu la
Sabanikala ako n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min ye chambre de commerce et d'industrie président Yusufu Bacili min laɲininen bɛ jɛkulu dɔ bɛ o nana sɛbɛnni kɛ u ko olu tɔgɔ de ye mouvement des commerçants du Mali MCM olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ka tɔndenw ko maa si kana datugu nin k'olu k'ala kan min n'a bɛ ka fɔ ko maa si kan'i kulo jɔ a kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka sira fɛ ko a t'i da dosokɔrɔ la a sonsorin jogo kɔ olu bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ jamana kiri k'a ka baara kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ malidenw tɔɔrɔ la ka ban sabula CEDEAO a ye sanction langolo ani bingani sanction min da ka da anw kan ka daw tugu ka jamana kɔli a ka nafolo la o kɛra sababu ye ka Mali gɛlɛya fɔ ka taa fɔ ko a to ten denbayaw kɔnɔ gannen bɛ fɛn tɛ bolo la an b'a kɛ cogo jumɛn na o waati kelen maa dɔw ka wuli k'a fɔ maa ni damadɔ kunkanko kuma na minnu ni olu welelen tɛ dɔwɛrɛ la fɔ sariya ɲɛkɔrɔ k'a fɔ olu minnu ye julaw ye u ka daw tugu ka sugu bila min bɛ se k'a to maa kelen sago ka kɛ wala maa saba sago ka kɛ u ko u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ Yusufu Bacili ko fɛn min ye kaso ye a ka waati kɛ yanni ani kiritigɛlaw ka ɲɔgɔn ye ni kiri ko a nɔ bɛ ko la o n'a fɔcogo ni kiri ko a nɔ tɛ ko la o tuma a bi bila n'a ma bila k'a sɔrɔ a nɔ tɛ ko la o tuma olu minnu ye juraw olu bɛ sɔrɔ ka wuli k'u jɔ nka k'a sɔrɔ ɲininkali de bɛ sen na ko bɛ ka ɲɛɲini kiri tigilamɔgɔw fɛ ka wuli ten ko yɛrɛ ɲɛma dɔ ka mankan langolo ci k'a fɔ Yusufu Bacili ka bila juraw ko bi tɛ u sini tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jeka pip k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pip Jabate Namo Mbala cogo bɛ di Jeune Sadou ne bɛ n tigɛ don joona l'observatoire sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye le baron ko Jeune Sadou n'an ko Mali kura Mali hakilina kura Mali sɛbɛn kura Mali taabolo kura Jeune Sadou o tɛ sabati abada min ye maa sɛbɛn maa ladire Jeune Sadou ni ka danna ta ka da o kan san 2024 sɛbɛnnikɛla ko hali o tɛ waati jan wɛrɛ a ko min ye dankɔrɔba dɔ ye Jeune Sadou n'o ye mouvement et politique bɛnkan i b'a fɔ k'i cɔma n'o ye Seydou Mamadou Kulubali Jeune Sadou ale kɔni sɛbɛkɔrɔ wulilen bɛ bi o ye jɔnni Makura do. Makura. Seydou Mamadou Kulubali. Seydou Mamadou. O ite dugu kɔnɔ yan de. Ayi hakili jigin. Jeune Sadou. O tuma i ta kɛ laminɛli ye. Awa naamu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko min ye mouvement politique bɛnkan ye. Jeune Sadou nin kɔni bangera mars kalo dɔ tile 4 san 2021. A bangera malidenw yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna la. Maa minnu bɛ n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ. Politique baara nkalontigɛ. A namara. Dusukasi. Min ye cɛ ka bɔ n kɔrɔ. Jeune Sadou u y'a yira k'a fɔ malidenw ma ban. Ni maa dɔw bɛ n'olu bɛ ka maninfin jigilatigɛ. O tuma min ye maa sɛbɛw kɛmɛ ka jamana in fa. A baara ta min ye maa sɛbɛ dɔ bɛ n'o ye Seydou Mamadou Kulubali ye mun an tɛ wuli an ka taa ɲin'a fɛ hali n'a ma d'a ye o tuma ka ladira n'a ka wuli ka jɔ jamana kanu mun b'a la an k'a ɲin'a fɛ k'a kana bɔ Jeune Sadou min ye o taamabaw ye o wulila ni ka t'u wakili d'a kan a y'u jaabi a ko maninfin bɛna tigɛ kɔnɔ i bɛ taa tigɛ kɔnɔ n'aw de kɔni ye laɲini kɛ ni ka ne taabolo ye ne ka tilennenya ne ka tiɲɛ fɔ ne ka baara kɛcogo ɲuman n'o de diyara aw ye a y'a ɲini fɛ n ka n kanabɔ jamana masakɛya la o tuma n tɛ n ba aw kumakan ma n sɔnna n sɔnna k'a da kun dɔ kan min kɔni ye janfa in t'o fɛ namara n t'o fɛ ni ye min fɔ n b'o kɛ ni ma min fɔ n t'o kɛ o tuma min ye ne yɛrɛ ka taabolo ye o tuma n'o ye wulikajɔ ye an ka jamana kɔnɔ min kɔni ye homme d'affaires ye Jeune Sadou i b'a ye k'a fɔ marché belebelebaw a b'olu de baaraw bolo da a bɛ jɛrɛjɛkulu min yɛrɛ kunna o de ye Sira Mali ye o PDG ba don i y'a ye sisan kɛ Sira Seydou wa Sira Mali PDG ba kɔni o kɔni tɛ maakura ye e ko Maakura i bɛna n jatigɛ gansa politique bunakun ka maakura don politique bunakun ka maakura kuma bɔ de kan an b'a dɔn an b'a dɔn Jeune Sadou i bɛ ka tile la an b'a dɔn nka politique bunakun kan maakura kuranin don sɛbɛnnikɛla ko i bɛ ka tile la sɛbɛnnikɛla ko Jeune Sadou n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ k'a ka entreprise a bɛ baara kɛ jamana 20 de kɔnɔ an dafɛ jamanaw la o bɛ danaya ko fɔ ani maa ma bila ɲɔgɔn na maa min don maa min b'a yɛrɛ bonya wa maaw yɛrɛ ka bonya b'a kan a ko diinɛ tigilamɔgɔw bɛ dugawu kɛ dugu jɛko 20 ni 10 hakilina ni taasira mun b'a kɔrɔ
ala k'o jidi min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye a ko mouvement bɛnkan Jɔn Sɛdu tile ti bɔ ka tile bi abada ni dɔw ma ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn yɔrɔ dɔ kan ni ka tɔn dɔ sigi ni k'a yira k'a fɔ olu kɔni ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen ta mɛ ni k'a sɛgɛrɛ Mali bɔ nɔgɔ la Jɔn Sɛdu Mali ka ɲɛta kura min ye Mali ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ usine ye ka Mali bɛɛ lajɛlen kɛ goudron ye ni ka malidenw lafiya dun ka fa ka foro ka walankata fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i b'a fɔ ko Sedu e ko ka Mali bɛɛ kɛ goudron ya awɔ Basabugu goudron in b'a ka programme na o banna ka ban ka bɔ Federal la ka tɛmɛ fo dugutigi ka Basabugu dugutigi ka fenêtre kɔfɛ fo dugutigi ka bulon da fɛ fo Daba fo Kolokani ka taa fo a ka kabaforoni kɛrɛfɛ o tuma banna Jɔn Sɛdu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɛ se ka kɛ nkalon don a tigilamɔgɔ de ma bila a la a ko maa min don banna don Jɔn Sɛdu sabu fantanya o tuma a n'o ma si abada a ko n'i ye ko jateminɛ Jɔn Sɛdu i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔw ye politigimɔgɔw kɛmɛ k'o ta k'a sɛgɛrɛ Adema PJ o baron cɛba caman bɛ olu ko k'olu tɛ maa wɛrɛ fɛ Seydou Mamadu Kulubali ko Adema yɛrɛ k'a wele dɛ ayi dɛ Adema kana taa an ka ko tiɲɛ dɛ ayi u ka t'u nɔ la u ka t'u nɔ la u kana taa an ka ko tiɲɛ Jɔn Sɛdu sɛbɛnnikɛla ko a ko Rassemblement pour le Mali RPM n'o ye RPM ye o fana baron caman bɛ yen olu fana ko o tuma ko tɛ maa wɛrɛ ka den ye ko olu de ka den ye o tuma k'a kana olu fana fɛ yen ko in bɛ ka tiɲɛ dɛ maa bɛ ka caya dɛ ni ko jara a tigi bɛ caya dɛ a tigi bɛ caya dɛ a ka mabɔ fanga kɔrɔ ninnu na sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi a ma ban min ye URD ye olu fana ko aw bɛ k'aw dalamaga aw ta tɛ tiɲɛ anw de ta ye tiɲɛ ye a bɛ na anw de fɛ anw de ka den don a kɛra den mandi o tuma Seydou ko kɛra kara a kɛra mandi Jɔn Sɛdu ni den ɲana a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye nka n'a tiɲɛna a bɛ kɛ kabila bɛɛ kungo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye wulikajɔ lajɛ san 30 an ka jamana kɔnɔ min ye politiki baara ye a kɛra kolokolo ye min kɔni jamana ka sigi a sentigɛ kɔnɔ o de kɛra sababu min ye malidenw kɔni tigɛ kɛra politikimaw la Jɔn Sɛdu ni dun ye jamana lajɛ jamana tɛ se ka jɔ politikimaw kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Seydou Mamadu Kulubali ye ale kɔni ŋaniya siri ni ka politiki baara kɛ nka ale ka politiki baara a tɛna kɛ i n'a fɔ maa tɛmɛnw ta ale ta bɛ kɛ ɲɛgwɛn min bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ aw ye min tɛ se ka kɛ o bɛ ɲɛfɔ aw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ tɔgɔ min b'a kan a ko k'ale tɛna sɔn abada tɔgɔ bɛ se ka nɔgɔ cogo min na politiki baara la nka min ye maa dɔw ye Jɔn Sɛdu o tuma olu kɔni ka kolokolokan i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ jango mangoya bɛ se ka taa k'a sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ Ibrahima Boubacar Keita tile o tuma ko marché dɔ taara k'a sɛgɛrɛ ka araye k'o bɔ Bamakɔ ka taa n'o ye Kidali ko CFA wari miliyari 5 k'o taara ni k'o d'a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Seydou Mamadu Kulubali ye a bolo ma don dɔrɔmɛ 1 kɔrɔ ni wari taara k'a d'a ma araye baara daminɛna wari bɛ se ka di kabini san jumɛn hali bi o baara ma daminɛ wari dilaw bɛ yɔrɔ jumɛn bloc cayara mangoya tɔgɔ don dɛ mangoya cayara fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min yɛrɛ k'a fɔ k'i ye ŋana ye ni maa min yɛrɛ k'a fɔ i ye disiba ye Jɔn Sɛdu i bɛ se ko la an ka jamana in kɔnɔ o tuma k'i k'i labɛn e sabu min ye kurutu cuwa tiɲɛ baaraw k'olu bɛ taa k'i sɛgɛrɛ o tuma k'a donnen filɛ nin miliyɛn min kɔnɔ k'a tɔgɔ dɔn dɛ ɲɛgɔnw waraw o tuma k'u b'a ɲɛ nka n'a y'a tɔgɔ dɔn a ka dabali n'a ka fɛɛrɛ n'a ka duwawu o tuma k'a bɛ pan o bɛɛ lajɛlen kunna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'observateur kunna le baron ale ka sɛbɛnni don Jabate maa tɛ don warabilenkulu tu la ko kukala tɛ maa i la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma inspecteur Pasiriba n'o ye Nuhu Konare kalankakɛ nin y'a ka sɛbɛn ye a ko a bɛɛ n'a ta ne bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ taa ni ye lakanabaliya bingani bolofɛnw darakili ani buna hadamadenw faali kalifabugu ani falajɛ ni ɲɔgɔn cɛ anw kɛn bɛ ka mun kɛ jamana marabaaw la ani fɛn min ye kojugu kɛbaaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a siɲɛ 4 ye ka da ɲɔgɔn kan kalifabugu n'a lamini fɛn min ye nin siraba belebeleba in ye jamana ka sɔrɔ belebele bɛ yɔrɔ in na sabula n'i ye darali ta ka lajɛ bagansugu min bɛ ani fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ nakɔ sɛnɛfɛn ani sɛnɛfɛn min bɛ yaara ka bɔ yɔrɔ in na o de ka ca fɔ ka taa fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko sɛnɛfɛnw feere don o de ye dɛgɛba nɔɔni don ye o ye sibiri ye darali la a ko n'i y'a ta ka lajɛ julaw n'o ye baganjuraw ani misijuraw ye fɛn min ye sɛnɛfɛnw juraw ye bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri o sibiri nin sugu belebeleba in na
goudron dakuna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sibiri jan dɛmɛnen ye a ko fɛn min ye sugu ye waati min sugu sɔngɔlen bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛn min ye misitigiw ye bɛɛ bɛ k'i ta kɔntɛ k'a bila i kun a ko fɛn min ye miliyɔn ye o de bi circuler nin yɔrɔ in na o waati o y'a sɔrɔ jaa kojugukɛlaw olu fɛnɛ donnen bɛ sugu kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ sannikɛlaw ye u bi yaala caman bɛ minnu bolo dɛ u bɛ sannikɛlaw de jateminɛ k'u jateminɛ maa minnu bɛ ni muguba bi sɔrɔ olu kun o tuma u b'u ɲɛna t'olu la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ renseignement jugu yɛrɛ de b'u bolo wa u tɔw olu dalen bɛ fura la k'u dogo maaw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko waati min ni sugu wuli kuma sera fɛn min ye juraw ye u ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ segin so dɔw bɛ moto la caman kɔni bɛ minnu kɔni bɛ ka girin k'u b'u so makɛ o yɔrɔnin bɛ fɛn min ye marifatigi ye o sina ka bɔ ten fɛn min ye wasorola yɛrɛ ani kalifabugu cɛ dɛ kɔti dɔ bɛ yen ka sin k'u da maaw ɲɛ maa o maa nana u nana fɛrɛ minɛ i bina u ka jan kɔnɔ sabula dɔ b'i kɔ dɔ b'i ɲɛ o de don sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye maaw ye k'u da u disi kan k'u mɔmɔ fɛn min ye nafolomugu ye k'a salo ka b'u kun sɛbɛnnikɛla ko a ko sefa wari miliyɔn da warijɛ u y'o bɔ juraw kun o yɔrɔ la yen misi juraw o ye fɛn ya o ye dɔw taara fan dɔ in fɛ sira dɔ wɛrɛ fɛ kɛ n'o tɛ wari min bi circuler ye a bɛ se miliyɔn 100 ma dɔgɔkun o dɔgɔkun sibiri o sibiri sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min nana telefɔni bolola nafolo min ko n ye 5000 sɔrɔ min ko n ta ye 500 ye min ko miliyɔn 1 bɛ n kun dɔw miliyɔn 4 u y'a bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn na miliyɔn danbɔɲɔgɔnko u y'o salo o salolen o yɔrɔnin bɛɛ kulugalaka dɔ bɛ ka taa jinijɛ la fanfɛla na u y'u sɔgɔ u fɛ sɛbɛnnikɛla ko u tununa u kɔni kɛra i b'a fɔ tobilen nugu la fɛn min ye kunnafoni ye o dara gendarmew tulo kan fɛn min ye kati brigade territoriale ye olu kɔni olu ye wulikajɔ kɛ finitigi dɔw bɛ yen n'o ye garde nationale ye minnu dalen bɛ Burakebugu olu fɛnɛ bɛ olu ye wulikajɔ kɛ ni k'u nɔfɛ gɛn sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye maa ninnu ye u tununa a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye nin kojugukɛlaw ye nin ye u siɲɛ 4 de ye sabula saba fɔlɔ min tɛmɛna o kɔni u ye mugu de suuru maaw kan o kɛra sababu ye maa dɔ kɔni bɛ kisɛ kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye o sen yɛrɛ kɔni o jɔgina o sen tigɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko birikitigi dɔ fɛnɛ bɛ min bɛ Kalifabugu u taara bi o kan ni ko ndaraki Kalifabugu dugu kɔnɔ maa wɛrɛ bɛ n'o ye jula kodɔnnen ye u taara o fɛnɛ ka bolola nafolo ndaraki sɛbɛnnikɛla ko a ko ko dɔ kuma selen bɛ sa min bɛ ɲini jamana faamaw fɛ o de ye k'a fɔ n'i bɔra Darali la k'a dasi sa fɔ Kolokani i bɛ tɛmɛ Kalifabugu fɛ ka na tɛmɛ Jɛdugu Torodo fɛ ka na fɛn min ye Falajɛ ka na daba fɔ Kolokani fɔ forêt kɔnɔ polisi i ti polisi ye i ti gendarme ye i ti garde ye i ti polisi ye o maɲi u ka dɔn se yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera fɛn min ye nin yɔrɔ ninnu ye lakanabaw ka cɛru yɔrɔ ninnu na postu camanbaden ka sigi min bɛ kɛ sababu ye ka sigidadenw lakana n'o tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin sigida maaw ye u sirannen bɛ u jɔrɔlen bɛ nin kungokoloba yɛrɛ min bɛ k'u lamini ni nin kungokolo ma laraw ye kojugukɛla caman de digilen b'a kɔrɔ a dun ka surun Bamako la dɔw dɔ u bɛ se ka tiɲɛni lase jamana yɛrɛ ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili Triomphe du Mali ka se Jean Sodou sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamani Jite ye Mahamani Jite ko Jean Sodou min ye Mohamed Sherifu Aidara Jean Sodou a ko ni kumakan taara k'i sɛgɛrɛ fɛn mun tɛ tiɲɛ ye o kuma k'i ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye o kuma ko faamuyalibaliya o de bɛna ni ɲɔgɔn sama ye a ko min ye Dialogue National Inclusif o hakilina mun taara an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw Jean Sodou min ye jamanadenw ye k'an fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ sabu tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale tun kɛmɛ ka dana ta ka da maa min kan n'o ye professeur Jankunda Traoré ale ko min ye jamana camancɛ bolo ye janko bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati Jean Sodou balimamaw ka sigi kɛnɛ kelen kan yafa ɲini ka kɛ Jean Sodou salon kɛlɛ ni ɲinan kɛlɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ tɛ ban min ye jamana camancɛ ka kalan kɔrɔnfɛla ka kalan Jean Sodou mun de tora sisan o de sigi ka fɔ ye sabu kɛlɛ o kɛlɛ n'a wulila diɲɛ kɔnɔna la o kuma ka duga ka bɔ yen sigi ka fɔ de nana n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o sigi ka fɔ laɲini kɔnɔna ye o don in kama min ma kɛ bi kabini san 2020 a ko n'i ye jateminɛ kɛ ale kɔni ɲininkara a bɔlen lajɛ kɛnɛ kɔnɔna la n'o ye Mohamed Sherifu Aidara ni i hakili bɛ a la ale de ye conseil supérieur de la diaspora malienne o président ye ale de bɛ tapitabi pulaku la Jean Sodou o vice président fɛnɛ don 4e vice président a y'a yira k'a fɔ min kɔni kunnafonidilaw kɔni u y'ale ɲininka o tɛ dɔwɛrɛ jɔyɔrɔ mun b'ale la Mali ale yiriwali ni Mali ka ɲɛta ko la
sɛbɛnnikɛla ko kunnafonidilaw ye micro mun jɔ ale la k'ale ɲininka Mohamed Sherifu Aidara i ka hakilina ye mun ye ni lajɛ kan jamana cɛmancɛ bolo a ka goni o kuma i ye min ye kɛnɛ kɔnɔna la i bɛ se ka mun de fɔ jamanadenw ye ale ye min fɔ jamanadenw ye a don in kama san 2020 Yohane Saidu o bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye hali bi an ka jɛ an ka sabali maa o maa ko ye marifa ta jamana kɔnɔ jamanadenw de don u y'a ta ni dangɛlɛya mun ye kuma jamana ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ɲini k'u ye Yohane Saidu ni ka se k'u la kuma ɲɔgɔnya sabu kuma ɲɔgɔnya o de b'a to u bɛ se ka faamuyali caman kɛ kow la o kuma min y'u ka hakilinaw ye n'o dɔnna Yohane Saidu u mago bɛ fɛn minnu na n'o fana dɔnna jamana yɛrɛ fana bɛ se ka fɛn mun kɛ a don n'o fana dɔnna o kuma k'ale yɛrɛ bolo o kuma ko baara kɔni a bɛ sɔn ka nɔgɔyaw ta kɔnɔna la a ye misali ta min ye Nigéria jamana kan a ko Nigéria jamana kɔni o kuma n'i y'o lajɛ fédération mun bɛ o kɔnɔna la a ko o kɛra sira minnu fɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw de taara ni ka jamana marabaaw sɛgɛrɛ o kɛra sigikafɔ kɔnɔna la min ye jamana marabolo dɔ ye k'a bila jamanadenw yɛrɛ ka dangana kɔnɔ a ko mun na Mali tɛ se ka misali ta a m'a fɔ ko k'a ɲɔgɔnna kɛ Mali la dɛ ko mun na Mali tɛ se ka misali ta a ko ye Nigéria bɔ a ka Nigéria la wa sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o kuma ye san 2020 an bɛ don min na ko bi Yohane Saidu min ye Mali kɔni dɔn ni cuwaciyɛn ye maa dɔw de kɔni kɛmɛ k'o ta k'o bila réseaux sociaux kan ni k'o kɛ i b'a fɔ k'o kɛra encore kunun Yohane Saidu n'i y'o lajɛ ni k'ale Mohamed Sherifu Aidara ni k'a cuwaciyɛn ni k'a yira jamanadenw na k'a fɔ k'a bɛ ka Mali tilali k'o kuma fɔ a ko min ye Yusufu Toloba o bɛ k'a kuma fɔ i n'a fɔ a kɛra kunun encore ale ye min fɔ o ye ale yɛrɛ de ka hakilina ye ko Mali sariya bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka hakilina fɔ jamana jɔliko la n'ale dun y'a ta fɔ k'o bɛ kɛ gasi ye cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kɔni a dama ka kan diinɛ bɛɛ lajɛlen la alisilamɛ kerecɛn n tɛ diinɛ la n mago tɛ foyi la a ko Mali o kuma ale sariya sigilen b'o de kan a ko ni maa min fɛla ko fɔ n'o ma diya maa min ye i fana fɛla ko ye min ye i b'o fɔ ni k'o lajaba k'o buruja a ko mun na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Segu Boli ye ale fana bɛ ka burujali ta ni k'a sɛgɛrɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ale kama Yohane Saidu min ye ale yɛrɛ kɔni a ka baara bila ni ka bɔ conseiller la sabu n'i y'a lajɛ k'a fɔ maa min bɛ conseiller la ministère de la réconciliation kɔnɔna la hali bi marifa b'u n'a ka cɛdenw bolo o kuma k'o sigikun ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mohamed Sherifu Aidara a ye wulikajɔ min kɛ min ye tigɛdiɲɔgɔnma baara ye min ye Tapitali Pulaku ale ka hakilinaw ye ka taa bila min ye CSDM ye Yohane Saidu min ye maliden minnu bɛ jamana kɔfɛ a ko ni maliden bɛ fo maliden bɛ tanu maliden Yohane Saidu min ye médaille jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ ta ka di maliden min ma i b'a fɔ ko Mohamed Sherifu Aidara sabu min ye fasoden ɲuman ye a y'o yira malidenw na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan basigi bɛn ani kelenya sabatili la o kuma k'an ka ɲɔgɔn mago to ɛlɛ ni Mali bɛ dabolo min na bi Yohane Saidu n'an ye dɔ fara tagoni kan a laban k'an b'an bolo sɔn an yɛrɛ ɲɛ na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ triomphe di Mali kɔnɔ Mamadu Jite ale ka sɛbɛnni don an ka taa dɛgɛ min o bɛ bɛn cɛ ka pep ka Yohane Saidu n bala cogo bɛ di Boy Jabate naamu ne bɛ n tɛgɛ don joona min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Amadu T Dansogo nin y'a ka sɛbɛn ye a ko di Amadu T Dansogo ko a bɛna ta kojuguba dɔ bɛ jamana kɔnɔ ni kangarida ma kɛ ani wulikajɔ ma kɛ joona nin ko in bi sɔn ka kɛ sababu ye fɛn min ye maa caman ye ni k'u si ban sɛbɛnnikɛla ko a ko gulɔjugu dɔw bɛ minnu min kɛlen bɛ gwɛlɛya ye minnu kɔni n'a nalen bɛ ko caman don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin boisson ninnu ye dɔw kɔni bɛ bolo ɲɛsinnen bɛ minnu ma k'a fɔ u bɛ kɔlɔlɔ lase jamanadenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'u ta k'u lajɛ dɔw bɛ kanɛti ni fitinin kɔnɔ kanɛti n'i y'a ta k'a lajɛ 250 mililitiri caman kɔni bɛ minnu maa cɛsirilen bɛ ni k'u cɛ ɲa nka a caman bɛ a ko fɛn min ye alikɔli ye hakɛ min b'u la n'i y'a 100 sarada a bɛ t'i jɔ 18 na 18%. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin fɛn ninnu ye fɛn jugu don buna hadamaden farikolo ma a ka jugu jamanadenw ma sabula kɔlɔlɔba de b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye spécialiste ye olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ fɛn min ye fɛn dɔw bɛ u b'a fɔ min ma taurine ani caféine n'i y'u fara ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o de ma boisson énergétique a caman bɛ kɔlɔlɔ b'a la buna hadamaden yɛrɛ farikolo ma jango ni alikɔli farala kan o y'a kɛlen kojugu da ye
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman kɔni Nigériyara k'a fɔ fɛn min ye nin boisson jugu ninnu ye ninnu kɔni bi kɔlɔlɔ lase buna hadamadenw ma siga foyi t'a la sabula maa caman bɛ yen a n'a dilanbaa caman bɛ yen olu b'a sɛbɛn ko muso kɔnɔmaw ka n'a min wala n'i ma san 18 sɔrɔ i ka n'a min sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a caman wɛrɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen u ko min ma vodu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ alcool min b'o la o bɛ t'i jɔ 500 fo ka taa se 8 ma o min n'o bi sariyaw sɔsɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔw wɛrɛ bɛ yen u ko min ma Atlas 16 ani Atlas 12 nin bɛɛ ye boisson jugu ye sabula alcool 18% 16% ka taa se 12% ma o susulen bɛ u kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana fan caman na fɛn min ye station ye Shell Oryx ani Total kɔnɔna na nin boisson kɔni u bɛ feere maa ti maa ɲini ka si la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a san ka taa n'a ye i ka sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka denmisɛnnakaw olu de bɛ ka kɔlɔlɔ sɔrɔ sabula boisson ninnu bɛ dilan jamana min kan o ye Allemagne jamana ye cakɛda minnu b'a dilan olu yɛrɛ u t'a feere u ka jamana kɔnɔ u b'a feere farafinna de sɛbɛnnikɛla ko a ko nin boisson jugu minnu n'u donnen bɛ an ka sugu kɔnɔnaw na an ka dunfɛnw na ani fɛn min ye an ka denmisɛnw ka minfɛnw na a ko kojugu da de don a bɛ maa caman kɔni nigɛnɛ karaba sabula n'i y'a ta k'a lajɛ boisson minnu bɛ yen n'u kɔni bɛ diɲɛ seleke naani bunakun kan ani kɛnɛya tigilamaw fɛ olu de b'a la dɔw b'a fɔ k'i kana tɛmɛ kanɛti 2 kan hali ni bɛ gulɔ min i kana tɛmɛ kanɛti 2 kan wala 3 tile yɛrɛ kɔnɔna na nka an bɛ don min ko bi a ko fɛn min ye denmisɛnw ye u b'a 5 6 de min dɔw yɛrɛ bɛ se ka taa min u t'a dɔn ko kɛra sɛbɛnnikɛla ko pɔsɔnɛ de b'a la fɛn jugu de b'a la min b'u si tigɛ dɔɔni wa ale de bɛ kɛ sababu ye an ka denmisɛn caman bɛ yen ani npogotiginiw a caman bɛ yen ni ka fɛn min ye u ka buna hadamadenya ye k'a don galama na Amadu Te Danjɔgɔ ko a ko waati sera an ka jamana kɛnɛya tigilamaw jango minisiriso min bɛ kɛnɛya kunna Madamu Sangare Jaminatu a ka wuli ka jɔ kɛ joona ka fara minisiri min bɛ jagoko kunna Mohamed Ould Mohamed n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ni boisson ninnu ma Vodi Atlas 16 Atlas 12 ani Vandam ani Barka ni bɛɛ lajɛlen ye pɔsɔnɛ de ye min bɛ denmisɛnninw bolo k'a min yala nin bɛ to senna cogo jumɛn na jamana den ka barika jamana siniɲɛsigi ka sabati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan l'inspecteur kisɛ kelen fili Georges Seydou sɛbɛnnikɛla n'o ye bamananden ye a ko n'i y'a ta cɛw i b'a bila cɛw o jɛlen don sɛbɛnnikɛla ko an ka jamana in de tɔgɔ ko Dandugu walima i b'a fɔ ko boli banna sɛbɛnnikɛla ko min ye nin tiɲɛnikɛlabaw ye Georges Seydou Mali kɔni kɛmɛ yɔrɔ ye bi e tiɲɛnikɛlaw ɲɛsin bɛ yɔrɔ min ma nka i mɛnna ko la e togo togo don dɔ bolo bɛ ta ka di kan a ko e sigi min y'an ka polisilakaw ye Georges Seydou u ye maa 4 olu ka baara jugu ban sɛbɛnnikɛla ko a ko ŋunuŋunu ni ɲagaɲaga cayara waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔw bɛ wele min ye n ka mobili suyɛnna n ka mobili dayɛlɛla ka n ka saki ta n ka telefɔni ni n ka ordinateur ani n ka nafolo taara mobili minnu don mobili belebelebaw don min ye nin diɲɛ laban mobili dagamanaba ninnu ye u da bɛ se ka yɛlɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko min ye nin nangarabaw ye u kɛmɛ k'a ko ɲɛɲini k'a dɔnɛ mobili dalili tɛ foyi y'u bolo i b'a ko suba n'u y'u bolo magala dɔrɔn kelen sɛbɛnnikɛla ko mobili da gɛlɛnw a b'u n'olu de ɲɔgɔn cɛ an wotorokolontigiw sen t'a la o nka n'u y'u kun dɛn o an jabajɛlen don ka wotorokoloni ye saki dun i sen b'a la dɛ i sen b'a la ni saki belebeleba bɛ yen bonifura u b'a fɔ ko maa tɛ ko cogo dɔn ɲɔkisɛni tigɛkalani ye de n'u y'o den kun u b'anw bilen u bɛ tɛmɛ nka ni sakiba bilalen bɛ yen u jaabi u bɛ jaabi kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko Georges Seydou min ye an ka jamana faaba kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw de bɛ wuli u ni ɲɛji muso bɛ ɲɔgɔn na u bɛ taa commissariat de police la walima brigade de la gendarmerie u bɛ t'u ka plainte kɛ n ka mobili a jɔlen tun bɛ n ka da la n ka so kɔnɔ walima n ka cakɛyɔrɔ la walima n taara jɔ butigida dɔ la ko n bɛ taa sanni kɛ n bɔra ka sɔrɔ n ka mobili tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko siɲɛ 1 siɲɛ 2 a tɛ ban waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw de bɛ ka taa plainte kɛ kasi kɔnɔna la min ye polisilakaw ye yamaruya dir'u ma maa minnu bɛ ka nin tiɲɛni jugu ta ni ka bamakɔkaw sɛgɛrɛ u k'u minɛ ka bɔ an cɛ la sɛbɛnnikɛla ko min ye komisariw bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ nka min fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Georges Seydou maa min ye nin tɔgɔ ta ni ŋanaya ta o de ye nin musoba in ye n'o ye Wasa Keyita ye Wasa Keyita i b'a fɔ ko AC 2000 ale komisari ale n'a ka cɛdenw kɔni ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'a mana tigɛ da o da ma nin ko in kɔni ale b'a ŋanaya ta sɛbɛnnikɛla ko a kɛra défi ye komisariw ni ɲɔgɔn cɛ
fɛ min ye wuli ka jɔ ye bɛɛ lajɛlen ka bɛɛrɛ bɛ ka mɔmɔ i ka danguna Yɔrɔ Seydou n'i ye ASI 2000 kɔnɔna lajɛ tiɲɛni kumaba caman bɛ tile ti bɔ ka bi abada n'o ma boloda ye bamanciw dogoyɔrɔ u ka bamanciya kɛyɔrɔ u ka ɲɛdɔnna kɛyɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ASI kɔnɔna la u bɛ min kɛ i b'a ye k'a fɔ k'a tɛ kɛ Bamako fan si fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye butigi dɔ bɛ n'o ye Mille Merveilles ye walima i b'a fɔ ko furusa butigi sɛbɛnnikɛla ko o de sɛbɛnni bɛ yan dɛ furusa butigi o tuma juge min bɛ furusa o bɛ baara kɛ yan mati kotogo dɔn furusa butigi n'i taara ni muso ye k'a sɔrɔ fɛn t'i kun a bɛ taa jɔ ka minɛnw lajɛ k'u lajɛ minɛn minnu bɛ yen n'o se tɛ e ye furu bɛ sa kɛ furusa butigi don 1001 merveilles voilà Yɔrɔ Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye bamanci ninnu ye kalo tɛmɛnen tile 26 i b'a ye k'a fɔ wasaka a cɛdenw olu kɔni ye gɛlɛnkɛ kɔni da ASI fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ye ŋunuŋunu ni ɲagaɲaga sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko bamanci ninnu u tɛmɛyɔrɔ ye ye min ye wulikajɔ i b'a ye k'a fɔ lieutenant Mamadu Kebe n'a ka cɛdenw wasa yɛrɛ a b'u ɲɛfɛ Yɔrɔ Seydou a ko ni bamanci ninnu ma minɛ abada ale tɛna bolo jigin o tuma min kɔni ni bamanci ninnu u y'u nɔrɔ bɛlɛ mobili dɔ kɔni nana jɔ ni ka taa ka sanni boloda Yɔrɔ Seydou u filɛ ni kana mobili kɔni k'a dayɛlɛ mobilitigi yɛrɛ kɔni dabali yɛrɛ banna ni mobili sera ka dayɛlɛ cogo di tile b'a bolo ale ka mobili tile b'a bolo ni mobili million min bɛ million min donna ni mobili in na a y'a verrouillé k'a sin k'a yɛlɛ hali foyi ma kari yɔrɔ ma wagasi yɔrɔ ma pɛrɛn yɔrɔ ma kari o tuma ko suba de don wa kabako Yɔrɔ Seydou sɛbɛnnikɛla ko ko maa minnu bɛ ka nin kɛ ko maliyɛnw tɛ ko ye a ko jamana 3 de maa don Konowari-kaw Togo ale ni Cameroun-kaw olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan a ko n'i y'a lajɛ u ka jamana Interpol o bɛ k'u ɲini sabu ni ɲɔgɔnna danna juguya mobili suɲɛ baaraw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛnen b'u ka jamana kɔnɔ nka min kɔni an ka jamana polisilakaw ye minɛ ko fila wa u tigɛ kɛr'u kala ye k'a tunami k'a da u ko ka nɛgɛ k'u la sɛbɛnnikɛla ko min ye nɛgɛ kɛl'u bolo la u ye jɔngoala fɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Mali ye bolibana ye i mɛn'i ka ko la o tuma i tori ka ko la o tuma ko Mali kɔnɔ ko tiɲɛnikɛla de bɛ lakari Mali kɔnɔ yan u ye jɔngoala fɔ k'olu tun t'a dɔn abada k'olu bɛ minɛ farafinna yɛrɛ kɔnɔ k'u minɛna Mali kɔnɔ dɛ min ye wasa ye Yɔrɔ Seydou a bɛ u ka bolo kɔnɔna la o tuma min ye kiiritigɛlaw ye a tɔ b'u n'olu ɲɔgɔn cɛ mun y'u bila maaw ka mobili dayɛlɛli la u ye mobili ni mobili mun dayɛlɛ o téléphone o ordinateur wariw o fɛn fɛn de bɛ yen u b'a bɛɛ sara ka ban ni y'u ka ko bannen ye kɔnɔbali filɛ nin ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ bamananden ale ka sɛbɛnni don Boy Jabate ne bin tɛgɛ don ka bɔ n'o inspecteur kelen Fasiriba n'o ye Sera Daɲɔgɔn ye nin y'a ka sɛbɛn ye Sera Daɲɔgɔn ko maa ka kɔmɔsoroku welele b'i ka karafi ye a ko an ka taa Saranbugu nin jɛ in kamalen zarama e ko fɛn min ye baarakɛden ye o ma bila madamu nɔ la de subhanallah n y'a mɛn ni falikule o kɛra koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko Saranbugu o ye Sangarebugu a bolofara a quartier dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko nin kamalen san 40 bɔɲɔngo kamalen zarama don muso furula a bi waati bɔ wa den kelen yɛrɛ sɔrɔla fɛn min ye muso ye o de ye a furumuso a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye Sata ye Sata cɛ o de ye Bɛnkɛ ye jamu ma fɔ an t'a kɛ Kɔnɛ ye wa Kɔnɛ o cogo la n'olu tɛ maa ti nin kɛ o Kɔnɛ i ni jate dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye Kɔnɛ ye ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ a bi juraya kɛ sabula fɛn min ye taji ani bolomayɛlɛma a b'o kɛ gudɔrɔnda la a bi taji feere butelinin na muso in kɔni n'o ye Sata ye ale bi nafɛnkɛnɛw feere sugu la sugu yɛrɛ min n'o manja sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Sata ye musow tɛ bɔ u ka ko la Sata den bɛ a sigiɲɔgɔn dɔ bɛ a n'a dɔnbaa dɔ bɛ o ko maa b'u bolo ka bɔ Segu ko kɔni o kana dɛmɛ baarakɛdenya na fɛn min ye Sata ye a ye ci fɔ Kɔnɛ ko n'a bi bɛn i ma cogo cogo a kɛ ten ne ka baaraw ka kɛ dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko san 2 furu ka di fɛn min kɔni ye Sata ye a ye muso min ko fɔ k'o bɛna kɛ baarakɛden ye o ye Ma ye Ma si bɛ san 16 baɲango bɔ ale nana ka na so kɔnɔ a jirala kɔɲinɛ na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kokajɛ jipuninw bi don kolani bi seere Ma yɛrɛ minɛlen bɛ k'a jɛ paas farikolo in nugulen bɛ ka sinbara jɔ caa san 16 subhanallah e bi baarakɛden ninnu na u ti fini ɲɛnama don fini kundani bi to ka kɛ mala majɛma fini kundani bi to ka k'a la a bi taa yeba a bi segin yan fɛ a bi minɛnw ko a bi biri a bi yɔrɔ fura ja Kɔnɛ a bɛ ka malajɛ a bɛ ka malajɛ verre jukɔrɔ
Veri jukɔrɔ lajɛli. Veri jukɔrɔ. Fɛn bɛ se ka ɲɛni dolo ten. Sɛbɛnnikɛla ko sata kɔni kɛra muso ye n'a bɔra sɔgɔma 8h ni fitiri tɛ a tɛ segin so sabula ale bɛ nafɛ de feere ni wari min sɔrɔ la o bɛna fara du musaka kan kɔnɛ ale ka essence feere yɔrɔ o ni du man jan kɔnɛ nana jateminɛ kɛ sa ni sata bɔra a tina kɔnɛ a tora n'a ye litiri 1 feere a bɛna turu cɛ so a bɛna denmisɛnninw lajɛ den kelen ne ye o maa tɛ o den kelen ne bɛ o bɛ sata kɔ la o a bɛn'o nani kɛ ayi n ko muso ni den bɛ taa sugu la maa tɛ so kɔnɔ ni baarakɛden tɛ o ale ko maa tɛ taa baarakɛden na a bɛna so kɔnɔna lajɛ a bɛna so de lajɛ ko ne bi to ka na so lajɛ ko ne bi to ka baarakɛden e tɛna ne fɔ wa ji soli ka di yan dumuni bɛ min a bi to kuma misɛnnin n'o taa ni ka segin la ka baarakɛden lamisɛnya a b'a ci yan fɛ a bɛ segin yan fɛ a ma ɲa min kɔ ko ne nana kɔnɔta fɔ denni ye koyi denni ko mini ne ma na nin kama dɛ ne nana baara de la a ko n'i ma sɔn n bɛ fɛn bɛɛ kɛ i ka patɔrɔn b'i kɛ cogo min denni ko o bɛ se ka kɛ n'o tɛ ne kɔni t'i sɔn ko ne kɔni seginna ka taa a ka essence feere yɔrɔ la denni bi nɛgɛ warimisɛnninw bi d'a ma kuma dumanw bi fɔ pɛtu majɛma ko ale kɔni tɛ a ma n'o kama dɛ Kabakɔrɔ ni fɛɛrɛ tɛ ba fɛn min ye kɔnɛ y'a nani miiri nin denni ladamulen bɛ cogo min na i jɔ n ka bɔ a ni sanjɛ a ye majɛma sigi i ɲɛ b'a la dɛ e ka patɔrɔnmuso in di maa ɲɛnɛma ye ne yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ n b'i furu n b'i ka patɔrɔn gɛn o cogo la o diyara makulo la dɛ o diyara majɛma kulo la o tuma kɔnɛ kɔni ka nɛgɛni nana s'a la o tuma i hakili bɛ min na o nana daminɛ o ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɛ kɔni n'a ye butelinin bɔ ka t'o sigi sata kɔni ka nasamina sigi a kun k'a fɔ a bɛ taa sugu la siɲɛ 14 kɔnɛ b'o kɛ so ni a ka feereyɔrɔ cɛ muso ko ni foyi tɛ fila ye kabi mɔgɔw bɛ na kɔnɛ bɛ min a taara so essence sanaw yɛrɛ bɛ tɛmɛ kɔnɛ ka tabali na sa sabu a tɛ sɔrɔ yen tuma si kɔɲɔmuso ko ni kɔnɛ ye litiri 5 ta k'a b'o feere o bɛ kalo 1 kɛ o tɛ san ka ban a tɛ sɔrɔ yen o a bɛ so kɔɲɔmuso ko ani foyi tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko in nana diya u kunfɛ fɛn min ye kakalaya ye u tor'o de la a t'i dabila fɛn min ye don dɔ ye ala nana b'u kɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko don dɔ fɛn min ye kɔnɛ kɔni ye a taara minɛnw sigi gudɔrɔnda la kabi midi a nana tilela dun o tuma a donna ni a magwɛma ye so kɔnɔ a furumuso yɛrɛ ka dilan kan dɛ o tuma u taara hakili latigɛlen salon ma tugu so kɔnɔ ɲɛ da ma tugu i hakili bɛ min na ka tile bɛɛ k'a la fo k'u sɛgɛ wara ninnu sɛgɛnnen u nana suna fɔta ala nan'u minɛ u sunana f'u bi gɔrɔndɔ u hakili latigɛlen sata na kuma sera 18h selen sata ye foli kɛ dukɛnɛ na maa ma kuma ka foli kɛ salon kɔnɔ maa ma kuma ka ma wele sɛgɛ o tuma sata y'a ka minɛnw jigi k'a bi don soɲɛ kɔnɔ na taara kojugu ye dɛrɛ fɔtan kɔnɛ ni baarakɛden warakɔrɔ u b'u ala dacogo la u kasonnen bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka gɔrɔndɔ warakɔrɔ sago o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min kɔni ye sata ye sa a y'a bolo da kun ka kule fɛn min ye sigiɲɔgɔnw ye olu bolila ka na ko ne yɛrɛ u garabasara ka wele ale bɔra ka n'i jɔ dukɛnɛ na sata ye nkalon danna a ye lebu a ye nin kɛna ne t'i fɛ n y'i haramu n y'i gɛn sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sigiɲɔgɔnw ye sa u ye kɔnɛ deli ale ni e ka sabali ko in fura bi sɔrɔ cogo min sata yɛrɛ ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na u ye sata kɔni na sabali baarakɛden y'u t'o la dɛ pulukusu a bɔra a taara i ma gɔdu ci a taara k'a ka minɛnw to yen baarakɛden taara fitiri tɔ bɛ se waati min na sata yɛrɛ y'a kunkolo munumunu k'a kɔfilɛ k'a kɛrɛfilɛ kɔnɛ y'a ka valise ta o fana tugura o kɔ ka taa baarakɛden nɔfɛ a warakɔrɔ a ti jɛn o ka jɛn i tɔgɔ tiɲɛna ko mun na i b'o jɛn de a ko ale ye sata haramu bi a y'a haramu sini sabu a y'ale lebu baarakɛden min n'o taara dɛ a ko a bɛ taa woro bɔ o den nɔfɛ ni ka t'o furu siri o tuma fɛn min ye kɔnɛ ye a bɛ maa ɲini woro bɛ di min ma ka taa baarakɛden nɔfɛ u ka dugu la ale bɛ se k'a furu siri cogo min a tɛ Burama Dabo ci o tuma e ma furu siratɔ mana wɛrɛ ni Dabo tɛ yan Burama Dabo ale cɛsirilen don ale ye ɲamakala ŋaara ye a bɛ se ko tiɲɛniw dilanni na a ka Burama Dabo ci dɔrɔn ni tiɲɛtigiw ka jugu dɛ furumuso bɛna taa baarakɛden nɔfɛ Burama Dabo da tɛ nin na ko ne ko a ye muso in haramu bi a furumuso haramu bi a y'a haramu sini baarakɛden nɔfɛ ni magwɛman tɛ a da tɛ foyi la subhanallah majɛma bɛ sɔn o ma
n'a sɔnna bi y'a sɔn bi y'u bila la de kelen min ye muso fɔlɔ gɛnɛ o jogo kelen bɛ tila k'ale fɛnɛ a mana ja mais bi m'u bila la koyi bi m'u bila la dɛ maaw k'u cogo dɔn dɛ ala k'an kunna ja jipuni donna k'a bɛ so kɔnɔ yɔrɔ furan na baarakɛden san 16 kolen jɛlen e cɛ ka ɲi patron ye k'e kana baarakɛdenya la farati don farati farati don dɛ a ye du caman goya bi dɛ farati don kojugu kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ inspecteur la kɛlɛ kelen fini jɔn de ko waati ma se waati sera fo ka ban pepewu